K'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn nin ye an sigilen ko kura tuguni an ka gafe kunnafoni olu kɛnɛ kan an y'a fɔ tileganfɛtana kɔni mana gosi ka ban anw bɛ sigi nin kɛnɛ in kan kɛnɛ min kɔnɔna la an bɛ n'o ye gafe kalimu karamɔgɔw dabaji karamɔgɔw olu kelen ka nɔ bila nansarakan na anw bɛ sɔrɔ k'o ta min ye an ka bamanankan to dun ka a jɛni yɛrɛ la yaasa ka se ka o di diɲɛ maa ma malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na ayiwa k'a daminɛ kɔrɔn ka yankan bayanfan fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye n'o y'an ka to dun ka bɛɛ lajɛlen bɛ mun mɛn an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an y'a fɔ nin baara in kuma dɔ la ani gɛlɛya bɛ don n'o o ye ayiwa a ɲɛfɔtɔ la n'an ma don finman gasi la anw bɛ don kuma dɔ la jɛman gasi la a kɛ to bɔrɔfa o bɛ da nin kuma ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan k'a di limana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ni faamuya sɔrɔla nin na an bɛ don ni an ka sɛbɛn fɔlɔ min b'a ɲɛkɔrɔ o de ye Soir de Bamako a ko n'i y'a mɛn kuma bɛɛ bani ce ni ba ta tiɲɛtɔla tɛ ba yɛrɛ kɔni juruma don min bɛ tali kɛ Katiba de Masina olu n'u jɛw u bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yadi ani ni Kufa olu bi an bɛ waati min na n'i y'a jateminɛ a kɔni da bɛ ɲini ka tugu u dala koyi gɛlɛya n'o tɛ kelen ye n'o tɛ fila ye kelen yɛrɛ kɔni kɛra bi an bɛ waati min na Boni ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Douanzan mara yɛrɛ kɔni fɛ kabini waati jan i b'a ye gɛlɛya misɛnnin o de bɛ Katiba ale ayiwa tɔndenw ani u ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni u ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ cogoya min na kunnafoni sɔrɔlen min n'o kɛra u kɛrɛfɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ olu y'a jira k'a fɔ bi Boni ko a ma nɔgɔn bari ka d'a kan minnu n'o olu yɛrɛ kɔni kun sɔnna Amadu Kufa ye e ko u tɛ ɲini ka ba ye bi wa an bɛ waati min na bari ka d'a kan dɔw bɛ kɛlɛla hakilina kɛlɛ ayiwa ni olu kɔni ka kɛlɛ kɔni bɛnna yaasa anw bɛ se ka sɔrɔ de kɛ n'a ye cogoya min na an bɛ waati min na min ye u ka baloko fo ka taa se u ka sarako ta fanfɛla ma gɛlɛyaba o de kɔni donna nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na taji yɛrɛ kɔni n'u tun b'o ɲini k'o k'u ka mansimafɛnw kɔnɔ min ye ka wulikajɔ kɛ o fɛnɛ o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi bari ka d'a kan u teri minnu n'u jɛɲɔgɔn minnu n'o olu bɛ kɔkan jamanaw la ni o ye nanzara jamana walima dunan jamanaw ye olu de kɔni tun bɛ u sama ni fɛn kofɔli ninnu na nka bi o kɔni a bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye k'o bɔ a la min ye banbaaci dɔw minnu n'olu ye sira jan ta ka bɔ Niger Burkina fo ka bɔ arabu dugu minnu n'o olu bɛ farafinna fɛ ayiwa fo ka taa se diɲɛ fantow ma olu maa dɔw yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka u kunda Mali yɛrɛ kɔni kan olu maa ninnu nalen olu kɔni kelen bɛ ka tɔɔrɔ nasuguya bɛɛ lajɛlen de ta bi ka Katiba de Masina ka maaw sɛgɛrɛ u bɛ k'u bɔrɔntɔ kɔrɔyanfan ni tilebin ayiwa fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i taara Kobu mun n'ale bɛ Mundoro yɛrɛ kɔni mara la ayiwa minnu nana ka bɔ Burkina fo ka taa se jamana wɛrɛw ma ayiwa olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka fa de don Katiba de Masina a maa kofɔlen ninnu na ayiwa fo ka tila ka kangarimadaw ye Kobu dugu min n'an m'a kuma fɔ la ni ale yɛrɛ bɛ Masina fɛ u ka yen bila teliya la ayiwa an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ a kɛlen bɛ gɛlɛyaba de Katiba de Masina ale yɛrɛ ni a nɔfɛmɔgɔw ani a ka kɛlɛkɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bari ka d'a kan maa kofɔlen minnu nana olu kɔni bɛ ka gɛlɛya de kɔni ta k'u sɛgɛrɛ a yira k'a fɔ kunnafoni min sɔrɔlen depuis kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na i b'a ye k'a fɔ min ye ayiwa Katiba de Masina ayiwa a kɛlɛkɛden dɔw olu kɔni bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ dunan kɛlɛkɛla ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ayiwa i b'a ye o kama u fɛnɛ nana bi n'o ye Mali finitigiw kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu n'o olu bɛ tali kɛ dugutigilakaw la walima Mali finitigiw kɔrɔ an b'a fɔ ten yaasa olu bɛ se ka marifa bila k'a fɔ kɛlɛ min na anw kun b'a la anw t'a la bilen an bɛ ka faga wa an mago bɛ balo ni wari min na an tɛ k'o wɛrɛ kɔni sɔrɔ anw ye an ɲɛ bɔ a la ayiwa kunnafoni min n'a bɛ sɔrɔ min ye maa dɔ ye dugu kofɔlen in na ni ale yɛrɛ bɛ jate maaba dɔw fɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na min ye banbaaci ninnu ye e ko a caman minnu ye maliyɛnw yɛrɛ ye e ko u caman ma marifa bila wa ka gɛrɛ Mali finitigiw la o gɛrɛɲɔgɔnya min fɛnɛ kɛra Mali finitigiw la bi k'o de kɛra sababu ye Mali finitigiw ani a baarakɛɲɔgɔn caman olu yɛrɛ kɔni bɛ ka n'o ye fa ni kara ni neri min n'o bɛ banbaaciw yɛrɛ kɔni ɲɛ la ka se ka o sama k'o bu u ɲɛ la an bɛ waati min na fasiri sɛbɛnbaga o de ye Umaru Angoyiba anw ye min bɔ ayiwa Soir de Bamako kɔnɔna la halisa i b'a ye k'a fɔ an bɛ to Soir de Bamako kelen o kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigilaka 46 min kan ka to sira tɔ k'a lagwan i b'a ye k'a fɔ kuma kɔni o cayara an bɛ waati min na
bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ jɔlen bɛ n'o ye diɲɛ keleyatɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ min ma ko Nations Unies bari ka bɛn n'u ka sigi ye sigi min n'a bɛnalen don n'a nataw la a ko sigi a bɛna kɛ cogo di de mun ni mun de bɛna fɔ yen nɔ yalima Côte d'Ivoire finitigilaka 49 in olu ka kuma a b'a la wa i b'a ye k'a fɔ sigi min n'a kɔni makɔnɔlen don ayiwa a bɛ tali kɛ min ye ka se ka kumafɛn caman kan maa caman yɛrɛ y'i da don Côte d'Ivoire finitigilaka min ni Mali yɛrɛ y'a yirula k'a fɔ ko olu ye mercenaires ye maa minnu n'o olu bɛ kɛlɛkɛ tɔnɔ la ka bɛn ni Conseil de sécurité n'o ye diɲɛ keleyatɔnba ayiwa olu ka basigi jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen i b'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire ka kuma min kɔni bɛ sen na ayiwa ko caman yɛrɛ kɔni bɛna fɔ a la nka min bɛ tali kɛ adamadenya hakɛ ayiwa min ye maanifin u ka hakɛw fana ye ani gɛlɛya caman maanifin ka hakɛ o kuma kɔni sigikun yɛrɛ fanba dɔw ye nka a bɛ se ka kɛ da bɛ don Côte d'Ivoire finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ta la bari ka d'a kan u bɛ cogoya min na maa dɔ y'i yɛrɛ ɲininka e ko sigi in bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ m'u da don o la wa min ye diɲɛ keleyatɔnba ka bolofara min bɛ anw fɛ yan nɔ n'o bɛ tali kɛ MINUSMA la ayiwa i b'a ye k'a fɔ ni jateminɛw kɔni ni fɛnw yɛrɛ kɔni kɛra a bɛ ye k'a fɔ ko maa kofɔlen ninnu ko u kun nana ko MINUSMA yɛrɛ ka kadara kɔnɔna la MINUSMA yɛrɛ kɔni ɲininkalen ale ko ninnu maa kofɔlen ninnu u ni ne tɛ kɔrɔyanfan an tɛ tileyanfan wa u ni ne yɛrɛ kɔni tɛ o kama Mali jamana ɲɛmaaw olu y'a yirula k'a fɔ ninnu kɔni nana min ye ka se ka gɛlɛya ale ni basigibaliya ka se ka o de tinti anw ka jamana kɔnɔ taa ni ka segi a kɔni a cayara Mali ale ni maa caman cɛ n'o olu bɛnale delilikɛlaw sira fɛ an bɛ tali kɛ min ye Togo jamana ɲɛmaa ye ayiwa ale ka ciden fo ka kɛ malidenw ni Côte d'Ivoirekaw olu yɛrɛ kɔni wulila ka se Togo jamana ɲɛmaa ma yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na cogoya min na ka b'o la min ye Côte d'Ivoire jamanaden minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ minnu ma société civile diinɛ ɲɛmaa dɔw don olu kunu fana y'u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka na Mali la ka bɔ yen Macky Sall Faure Gnassingbé ale ni CEDEAO olu ka délégation min nana ni nɔ waati laban in na a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min ye Côte d'Ivoire finitigilaka tɔ 46 min bɛ Mali la ayiwa n'o ye diɲɛ keleyatɔnba ale ɲɛmaa ale kɔni kunnafoniyalen ale y'a yira k'a fɔ maa kofɔlen ninnu ko mercenaires tɛ ko ninnu kɔni bɛ tan coyi de la ni a bɛ fɔ o ma bamanankan na ko otage Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw fɛ o kuma o kɔni ma bɛn Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ma hali n'o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ bɛ ka n'o ye diɲɛ keleyatɔnba ɲɛmaa ka se ka ale ka kuma in ko o de kɔkɔrɔma yɛrɛ kɔni don nka an bɛ waati min na gɛrɛntɛ kɔni o bɛ yen jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sigi min bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 17 ye e ko Côte d'Ivoire ka kɛlɛcɛ 46 in e ko o kuma tɛna k'a kɔnɔ wa nka min ni siga kelen t'a la fiyewu o de ye wale min tɛmɛra Mali la ni a bɛ fɔ baarakɛda min ma n'o ye MINUSMA yɛrɛ kɔnɔna n'o olu ye rapport kɛ ni Mali yɛrɛ ye rapport in ka nkalontigiya ni o bɛ tali kɛ wale min ko o kɛra Gune Abe ale ni Ɲawuru ayiwa i b'a ye k'a fɔ sigi in fanba a bɛna kɛ ka bɛn ni o wale kofɔli in de an b'a fɔ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ min ye octobre kalo tile 3 ye Mali ɲɛmaaw fo ka se u ka kunnafonidiso finitigilakaw ka kunnafonidiso ni o ɲɛmaa yɛrɛ ye colonel Sulemani Danbele ale y'a yira k'a fɔ nin tɛ dɔwɛrɛ ye nkalonjugu olu dilannen ayiwa min ye jamana dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi ka ɲɛsin anw ka finitigiw ma a b'a yirula k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na kulonkɛ yɔrɔ tɛ sɛbɛ kɛ yɔrɔ de don ayiwa n'an m'an tilen an k'an tilen n'an bɛ sɛbɛ yɛrɛ kɛ anw ka sɛbɛ kɛ min ye kulonkɛ ye Faransi ka kulonkɛ Mali finitigi ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ anw t'o la bi wa anw t'o la sini wa a bɛ wale min fɔ la ko o ye exaction ye ni o ye fagalijugu ye ko ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ a kɛra a tɛ Mali finitigiw kɔni kɔ fasiri sɛbɛnba o ye Yusuf Konate anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la min bɔ Soir de Bamako hakɛto b'a la ka bɔ ni Soir de Bamako tɛmɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon wa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kaw a to sira tɔ halisa k'an bɛ a laguwan i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ MINUSMA yɛrɛ la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ e ko laɲini ninnu a tɛ ɲini ka sabati wa Mali ɲɛmaaw tɛmɛlen na olu kun y'a laɲini MINUSMA bɛ taabolo min kan ayiwa o tɛ anw fɛla ye wa anw hakilina tɛ o kama bi an bɛ MINUSMA yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ olu bɛ sigicogo min kan e ko waati ma se ten sa min ye ka se ka sigicogo ninnu k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma o kama min ye baara ye ale ni sɛbɛnbaw olu kɔni bɛna kɛ jaabi jɔlen o kan ka sɔrɔ yanni janvier kalo ayiwa an se o camancɛ la n'o ye san kura ta ye a yira k'a fɔ MINUSMA kɔni bɛ sigicogo min na Mali kɔnɔ yaasa k'u bɛn ni anw ka hakilina ye anw ka faamuya anw ka taabolo ani anw ka laɲini ye
ayiwa mali ɲɛmɔgɔw kɔni y'a laɲini waati jan ko ka se ka u taabolo k'a yɛlɛma an bɛ waati min na hakilila jiginna min bɛ tali kɛ ala ka ɲini la Sumelu Bubeyi Mayiga kuma min na ale tun ye Mali premier ministre ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye malidenw kɔni hakilina ye ka ɲɛsin MINUSMA ma ko o ni MINUSMA taabolo kɔni tɛ kelen ye dɛ malidenw ko a ye an dɛmɛ n'o ye MINUSMA ye ka Mali dɛmɛ min ye anw jugu ka se ka olu kɛlɛ san 4 tɛmɛlen kɔfɛ bi an bɛ waati min na i bɛna ye k'a fɔ maliden caman yɛrɛ kɔni dalakan tɛ dɔwɛrɛ ye MINUSMA u ka taa bi u ka taa sini ni hakili yɛrɛ b'a la Côte d'Ivoire finitigilaka minnu n'olu minɛra ni a ko dibidibi caman yɛrɛ kɔni b'a la ayiwa o kɛlen bɛ ka nin ko ninnu ka tasuma tɔ k'olu lawuli min ye MINUSMA yɛrɛ kɔni ye hali n'o y'a sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ k'ale nɔ den kelen o yɛrɛ kɔni t'a la i b'a ye bi an bɛ waati min na MINUSMA ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'ale ye Pierre Lacroix ni ale ye min ye secrétaire général ale ka danga ye diɲɛ keleya tɔnba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ale ka baara fɛnɛ bɛnnen bɛ bi min ye MINUSMA yɛrɛ bɛ taabolo min na Mali kɔnɔ ayiwa sigicogo min kan ka se ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni yɛlɛma a ko n ye a ladɔnniya min ye Abilaye Diop ye ayiwa min bɛ tali kɛ sigicogo ninnu na u ka se ka yɛlɛma cogoya min na nin wale ninnu kɔni fɔlen min bɛ tali kɛ yɛlɛma bolo la ka se MINUSMA sigicogo ma Faransi yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a ŋaniya yira n'o o bɛ tali kɛ ko baara in kɔni a ka di ale yɛrɛ kɔni Faransi ye kojugu ayiwa ale ko ale b'a la ale bɛ fara MINUSMA yɛrɛ kan a baara yɛrɛ kɔni na nka a ka kɛ sababu min n'a tɛna gɛlɛya foyi don MINUSMA sigicogo la bi a n'a ka baara minnu kan ka kɛ sini n'a tɛna ko lase olu ma kɔlɔlɔ lase olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ayiwa olu kɔni ka laɲini ye mun ye ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ jaabi jɔnjɔn u ka se ka sɔrɔ a la ka bɛn yanni janvier kalo tile 13 san 2022 o ye MINUSMA yɛrɛ ɲɛmaayaso o y'o fɛnɛ ka laɲini ye n'o o ye Nations Unies yɛrɛ ɲɛmaayaso o y'o fɛnɛ ka laɲini ye n'o ye Guterres ye ale ko ka sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen baara k'a d'a ma yanni o waati kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛ Pasteri sɛbɛnbaga ale de ye Mahamani Touré anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la halisa an bɛ to Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi an bɛ waati min na Mali polisilakaw ko min ye sini ye grève ye ayiwa sinigɛnɛ anw bɛ taa grève la o bantɔla tɛ nin ye wa polisiw olu yɛrɛ bɛna kɛ wolomasiri tabaw ye bi an b'a ye k'a fɔ polisiw tun bɛ jate i na komi fonctionnaire civil fo ka taa se protection civile ma nka min ye laɲini ye minisiri min ni ale ka baara bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ ma kɔni ye hakilinaw ta min ye conseil des ministres n'a bɛ fɔ ministres bɛ sigi min kɛ dɔgɔkun kɔnɔna la o kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ n'o kɛra kunu yɛrɛ octobre mercredi ni o ye octobre kalo tile 5 san 2022 min bɛ tali kɛ n'o ye polisilakaw ka se ka olu fɛnɛ militariser cogoya min na o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ u fɛnɛ bɛna kɛ wolomasiri tabaw ye fo ka taa se protection civile ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen ye ayiwa ko ne ni laɲini ninnu kɔni an bɛ waati min na a tɛmɛra k'a bɛ tali kɛ min ye waati tɛmɛlenw na sigi minnu kɛra a bɛ bila olu hakilina de kɔnɔ bari maliden caman tɛmɛlenw na olu kɔni y'a laɲini ka se ka polisi k'olu fɛnɛ kɛ wolomasiri tabaa dɔ ye ko ne nin wale ninnu kɛra ayiwa polisi minnu n'o olu bɛ taa kɛlɛkɛ kɛnɛw kan ayiwa fɛn o fɛn n'o o bɛ di kɛlɛkɛ n'o bɛ di wolomasiri tabaw ma a kɛra sɔrɔ sira ye o a kɛra fɛn wɛrɛ ye o k'a bɛɛ lajɛlen a bɛ di n'o ye polisilakaw fɛnɛ ma hali min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛ na arme lourde ale ni arme légère n'o ye maramafɛn kolo girinw ale ni ayiwa misɛnmaninw a bɛɛ lajɛlen a bɛ ta ka di polisiw ma bari u fɛnɛ kɛra n'o ye wolomasiri tabaw ye ayiwa a yira k'a fɔ nin kɛnɛ fɛnɛ in kan laɲini min n'a kɛra malidenw fɛ don tɛmɛlenw na min bɛ tali kɛ yaasa ka se ka ɲɛdakura k'o di jamana ma nin hakilina ninnu a bɛ bila o bɛɛ lajɛlen de minɛn kɔnɔ nka bi an bɛ waati min na hakilinaw kɔni tayara don n'a nataw la ayiwa a bɛna tɛmɛ wasabulon na ni o baara ninnu kɛra polisiw an b'an sigi a kan o fɛnɛ bɛ kɛ n'o ye ayiwa Mali finitigiw ni u bɛ wolomasiri tabaw u fɛnɛ kɔni u na fara olu kan Pasteri sɛbɛnba o de ye awa Suwadu Tarawele anw ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ halisa ka to o Nouvelle Horizon kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kunun ni o kun ye octobre kalo tile 5 diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kabini san 1994 i b'a ye k'a fɔ diɲɛ fantan ani naani olu ye n'o ye 5 octobre n'a bɛ bɛn octobre kalo tile 5 ma k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka di kalankaramɔgɔw ma bi a ɲɛnɛmayara Mali kɔnɔ minisiri n'o o ye DDU ye
ale kɔni ka laseliw la a y'a yira k'a fɔ bi ayiwa ɲinɛnta bilalen bɛ hukumu min kɔnɔna la o de ye min ye kalan bayɛlɛmali walima kalan yɛlɛmali o tɛ se ka kɛ fiyewu fo kalan karamɔgɔw f'an ka tɛmɛ olu fɛ a ko n'o y'a sɔrɔ nin ye tiɲɛ ye hakilina min taara malidenw fɛ sigiba minnu tɛmɛna ayiwa o fana ka laɲini dɔ ye nin ye ayiwa kalanko a kunkun n'a ɲɛɲɛ a si a tɛ se ka taa kalan karamɔgɔw kɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko ni maa min ko ɲɛta ayiwa siniɲɛsigi ɲuman f'i k'i hakili to kalan na kalan fana n'i ko kalan fɔ kalan karamɔgɔ ayiwa kalan karamɔgɔw olu kan ka kalandenw k'u dɛmɛ ka kalanso ninnu dɛmɛ yaasa u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na nka a y'a yira k'a fɔ a bɛ tasibila fana kɛ a bɛ waleɲumandɔn kuma k'o fana ta ka kalan karamɔgɔw k'olu sɛgɛrɛ bari waati min na jamana yɛrɛ kɔni tun bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u sɔnna ka se ka kɛlɛbere k'olu bila min ye ka jamana dɛmɛ yaasa a bɛ bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na nka a bɛ ladɔnnali fana kɛ ayiwa hakilina min bɛ yen n'a bɛ fɔ min ma ko programme n'o ye prodɛgide ale yɛrɛ kɔni taa ni ka segin a munumunu salo a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kalan karamɔgɔw olu ka ɲɛta yɛrɛ de kɔni kan a ko nin hakilina mun talen filɛ nin don n'a nataw la i b'a ye k'a fɔ kalan karamɔgɔw ko olu bɛna tɔnɔ bɔ fo a yira k'a fɔ ko fo kalan karamɔgɔ kalan karamɔgɔya a ka kɛ baara ye baara min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a nege minɛ k'a daminɛ jardin na fo ka taa université la n'o o t'a la dɔrɔn o kɔrɔ ko a man di nka min ye ayiwa lafasalitɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ kalan karamɔgɔw tɔgɔ la n'a bɛ fɔ min ma ko synergie olu kɔni fana y'u ka hakilina yira o ye jumɛn de olu de y'a fɔ ko kalan karamɔgɔ kalan kɔni a ɲuman a jɛlen ka se ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni don a la o tɛ taa fiyewu fo kalan karamɔgɔw kɔ nka kalan karamɔgɔ min n'a fana bɛ kalan kɛ hakili sigilen o de ko do dɛ kalan karamɔgɔ min n'a fana bɛ kalan kɛ a lakanalen o de ko do dɛ kalan karamɔgɔ min n'a fana bɛ kalan kɛ a ka sara a tɛ jɔ fan si o de ko do dɛ kalan karamɔgɔ min ayiwa ni sara ɲɛnɛma bɛ d'a ma yaasa ale fana bɛ se ka dɔnniya ɲuman k'o di cogoya min na o de ko do dɛ nka anw bɛ bisi basa ni taa ni ka sigi min kɔnɔ ayiwa e ko kalan jɔlen o na se ka di anw ka denmisɛnw ma wa ayiwa fasiri kɔni sɛbɛnbaga o ye n'o o ye min ye Alpha C So ni y'ale ka fasiri ye an bɛ a fo ka tila ka kalan karamɔgɔ a ɲɛma a kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alimudu Usumani an bɛ foli k'a la nin waati in na halisa ka to an ka fasiri kɔnɔna la min bɛ tali kɛ mawuludi n'i y'a fɔ a bɛ kira Mamadu sallallahu alaihi wasallam a bɛ ale ka bangili k'a kofɔ bi an bɛ waati min na ale ni ko dɔ bɛnnen ba anw ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa jamana balontan min n'o o kan ka kɛ anw fɛ yen o bɛ kɛ n'o ye 26 mars la Mawuludu Usman Sherif Madani Aidara guide spirituel des Amsardines ale fana ka mawuludu o ye o yɔrɔ kofɔlen ye dɔgɔkun kelen e ko siga kelen tɛ wa waati tɛmɛnw na mawuludu minnu kɛra a kɔnɔ a yira k'a fɔ ayiwa a kɔni kɛra tiɲɛnibaw ye min donna la yaasa kɛnɛ in bɛ se ka labɛn ko kura o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 7 ɲɔgɔnna si la bi an bɛ waati min na ayiwa e ko ni terrain dira n'o ye Amsardine ma u ko mawuludi ka se ka o ɲɛnɛmaya e ko balontan na se ka k'a kɔnɔ wa ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ batakiw olu sira FIFA ni kafu ma nka an bɛ waati min na jaabi min kɔni sɔrɔla o man di dɛ o b'a yira k'a fɔ dolanci foyi tɛ a bɔ a dɔgɔkɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ a laɲini kɔni kun kɛra Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw fɛ ka bɛn ni mawuludu yɛrɛ kɔni kibaruyaw ye nka an bɛ waati min na ɲininkali caman bɛ yen ayiwa jaabi kɔni halisa o ma sɔrɔ fɔlɔ mawuludu don ɲuman de don wa walima 26 mars de don wa halisa an kɔni bɛ an yɛrɛ ɲininka nka min ye Amsardine maaw ye i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni hali n'o y'a sɔrɔ an ma nɔba y'o la fɔlɔ min bɛ tali kɛ labɛnw na ayiwa an kɔni bɛ waati min na a b'a yira k'a fɔ 26 mars o kɔni ale ta bɔra a la pewu ale kɔni tɛna sɔrɔ nka min ye don ɲuman ta ye kunnafoni jɔlen halisa o ma sɔrɔ a yira k'a fɔ waati tɛmɛnw mawuludi kɛnɛ in a tun bɛ sigi Aidara fɛ n'o ye Sadi Modibo Keyita la nka o nana dɔgɔya u la bari ka d'a kan tɛmɛnw na baara minnu kɛra yen nɔ f'a bɛ t'i jɔ ka se digidiguliw ma maa 30 ɲɔgɔnna si o de ni binna o senfɛ o kama u ye n'o ye Modibo Keyita k'o bila ka yɛlɛma 26 mars la nka bi balontan ale ni mawuludi olu de bɛnna ɲɔgɔn ma k'a ko bɛ kɛ cogo di nin yɔrɔ in na an tɛ bɔ n'an ma foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ n'o ye Elhaji Sheikh Sufi Bilali Jalo ka bɛn ni o ye octobre kalo tile 3 a y'an wele kunnafonidilaw a ka so min ye senu ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ anw ye sufisme mun de don
ayiwa ko n'an sera kɛnɛba in kan n'o o ye k'a daminɛ octobre kalo tile 8 ka taa bila tile 14 na a kunkun n'a ɲɛɲɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen k'olu kɔni ɲɛfɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna ayiwa kɔni ye kunnafonidilaw ka se ka olu bilasira cogoya min na o bilasirali min kɛra a ko sufisme ye jumɛn ye principe ale ni fondement ko sigi bɛna taa k'o de kan ka bɛn ni kira Mamadu ale ka bangeli ye ayiwa ni kɛnɛ in a bɛna ɲɛnɛmaya n'o ye diɲɛ sufi a caman olu de bɛ bɔ diɲɛ jamana tɔw la ka na Mali yɛrɛ fɛnɛ ta olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ a tɔ k'an bɛ t'o lamɛn n'o ye Modibo Keyita yɛrɛ kɔnɔna la ka bɛn ni nin dɔgɔkun kofɔlen ye Basiri Sɛbɛnba o ye Jawo Wage ye ayiwa ka bɔ yen an bɛ waati min na n'o o ye Cour d'assises de Bamako ye Siyaka Jara ale bɛ san 43 la ayiwa den fitinin min ni a bɛ san 4 na ayiwa Siyaka Jara ale yɛrɛ kɔni ye menuisier ye ayiwa a taara n'o o ye min ye Sidi Kuyate ale ka so k'a ka taa a ka meuble k'olu labɛn a yira k'a fɔ ko min ye ko nɛgɛ ye ko o yɔrɔ dɔ man ɲi ayiwa a fɔra ko Siyaka Jara ale ka taa min ye ka se ka taa o yɔrɔ kofɔlen ko o labɛn cogoya min na i b'a ye k'a fɔ Siyaka Jara ale den fitinin min bɛ n'o ye san 4 ye o de kɔni taara ka taa min ye ko nɛgɛ in ka se ka o di ali Siyaka Jara ma yaasa a ka se k'o don cogoya min na nka Siyaka Jara den fitinin ale yɛrɛ y'o lajɛ k'o ɲɛkun lajɛ dɔrɔn o nege de ye Siyaka Jara minɛ an bɛ bali mun na Siyaka Jara ale yɛrɛ kɔni y'i bugun waliden fitinin san 4 kan ayiwa buguni min kɛra o kan a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ale kɔni cɛya o dɛsɛra ka don ni ale fana ye i yɛrɛ dɛmɛ ni a tɛgɛ ye ba de kulela o bɛ bali mun na den fitinin fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɛra jeli ye ayiwa ni kɔni sɔrɔla n'o ye Siyaka Jara ale yɛrɛ de kɔni da kɔnɔ kiiri tigilamɔgɔw ye san 2 u y'o o kaso de di Siyaka Jara yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma bi de fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlo na an m'a fɔ tugunɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye a ka se ka olu jiri ja ninnu ka se ka u sari diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na Dede1 ale de tun bɛ ka min ye ja ninnu ka se k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa maa minnu b'a fara ɲɔgɔn kan n'o o dɔ ye Kalu Ture ayiwa min bɛ taa se Sabalikaɲi Ture ayiwa fo ka taa se min ye Siriki Ture ale fana y'an ka ɲɛmɔgɔ ye Maki Kan ɲɛmɔgɔba ale bɛ an fɛ yan nɔ ayiwa ka bɛɛ lajɛlen fo Aja Ture k'o fo ayiwa min ye Mayimuna Tarawele ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo bi Siriki Ture an yɛrɛ fɛ yan nɔ sɔɔni an yɛrɛ bɛna gâteau tigɛ n'o ye anniversaire gâteau ye an b'a fɔ san caman ala k'o fara anw ni Siriki Ture an bɛɛ lajɛlen kɔni si kan min tɔgɔ fɔra min tɔgɔ ma fɔ an bɛ foli ni waleɲumandɔn kɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu m'an dɛmɛ ka ja ninnu cari an b'a fɔ k'aw fo k'aw waleɲumandɔn ko dan tɛ aw kelen kelenna si la